alihamdulila hali a dɔw bɛ yen n t'a dɔn n'i ye ministre de la justice ka papier dɔ ye. n y'a ye. o ministre de la justice ka o papier. alihamdulila an ka minisiriso nɔba de b'a la. n'i ye wage nɔ b'o la a bɛ dɛn. parce que a kuma caman n'a sera a bɛ se minisiri fɛ yen a b'a fɔ a ye ni problème bɛ tan ni problème bɛ tan. ne se dan ye nin ye mais bagabagali dɔw bɛ yen o bɛ bɔ i ka yɔrɔ la. d'accord donc a kɛlen n'a fɔ aw ye recommandation minnu kɛ terrain sanfɛ jɔɲɔgɔnko kuma in na mais yɔrɔ dɔw bɛ yen o y'a selen fangalako ma parce que ɲɔgɔn nincɛyɔrɔ o bɛ bɔ aw ka bɛnkan kɔnɔ o bɛ taa di sariya tigilamɔgɔw ma vraiment an y'o kuma yɔrɔ faamuya mais an bɛ fɛ ka yɔrɔ min dɔn kosɛbɛ cɛ bɛ nin kan bɛ o y'a ka ministère so ka tagala ye mais an y'a ye k'a fɔ vraiment politique sira fɛ aw sera ka mun wuli ka jɔ de kan an dun ɲɛ b'a la hali bi kulu dɔw bɛ yen bɛrɛbɛrɛtɔn kunda olu ko k'u tɛ fara camancɛ fanga kan aw sera ka mun de kɛ o la an dun ma deli k'aw ye parti politique ni fɛnw f'i ye k'a fɔ k'a bɛ taa fɔ ka bɛn kɛ yen hali n'a kɛra an ma bɔ a kalama kosɛbɛ. bon n'i ye parti politique mɔgɔw ka ko ta k'a lajɛ bon an ka fɛn kɔnɔna la y'a dɔn fɛ ji bɛɛ n'a tɛmɛsira don. o t'aw ka jiboli sira la wa. ah voilà n'i ye jateminɛ kɛ fɛn o fɛn bɛ parti politique mɔgɔw kun kan u ka participation jamana taɲɛ kow la. non participation tɛ u ka fununi jamana ko caman na parce que an y'a ye k'a fɔ aw ka wulikajɔ la n'i y'aw ye camancɛ bolo la koro bankas ni wage ye yen kosɛbɛ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ a ye mission d'appui dɔw kɛ o kumana fɛn min ye jɔɲako baara ninnu na mais an y'a ye k'a fɔ politique mɔgɔw kɛn bɛ ka funu ko caman na fɔɲɔgɔnkɔ de don parce que aw ka baara ye bɛn de ye fɔɲɔgɔnkɔ de don munna aw m'aw sen don o la politique kan'a fɔ ko politique fɔlɔ bɛ se ka k'u kun na mais banɲɔgɔnya in parce que aw ka baara de ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na. o baara bɛ kɛla koyi n'i ye jateminɛ kɛ olu baara ninnu maa tɛ bɔ n'u ye fɔ ka caya a caman bɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ ko daminɛ ta i k'a lajɛ jama min tun b'a ko la k'o bɛ ka taa yɔrɔ min na sisan a jateminɛ. o ye tiɲɛ parce que caman kun bannen don nka kɔsa in na dɔw b'a la ka sɔrɔ an yɛrɛ bolo n k'u sabalila de o baara o ye dikɔrɔ baara de ye. nin ye tiɲɛ. donc olu fɛn ninnu caman bɛ yen a bɛ b'o baara kɛ a kelen t'a baara kɛ dɛ. a b'a baara kɛ n'a collègues ye minnu bɛ yen minnu chargé don politique mɔgɔw ka fɛn na hali premier ministre b'o baara kɛ tuma bɛɛ pour que mɔgɔw lafaamuya. i y'a premier ministre an y'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ bɔra tɔn min na n'o ye M5 ye gɛlɛyaba b'o kɔnɔ aw sera aw munna aw ka dun ye cɛ bɛ ni kɛnbɛ o b'aw ka baara la est ce que aw sera ka dɛmɛ don premier ministre ma a yɛrɛ ka tɔn n'o ye M5 ye walasa bɛn bɛ se ka na wa. bon o hukumu kɔnɔna la anw ma baara kɛ o kɔnɔ parce que o ye kulu kɔnɔna ye n'i ye jateminɛ kɛ olu yɛrɛ kɔni nous on considère que olu bɛ gouvernement na parce que n'i ye fɛn ta k'a lajɛ rectification nana wagati min na a dɔnna ko olu de ka cɛsiri bonyara vraiment pour que maliyɛnw ka lafiya sɔrɔ président Assimi Goïta ye premier ministre ta ka di M5 ɲɛmɔgɔ de. mais n'a gɛlɛyar'u bolo dun. a gɛlɛya kɔnɔna la kɔni hakili tɛ an ka baara la wagati in na an bɛ yɔrɔ min na sisan. mais est ce que donna natɔ la gɛlɛya dun barika b'a la ka bonya a bɛ se ka na ni furukufuruba parce que i bɔra k'a fɔ ko M5 ye kulu ye M5 ye hakilina de ye u yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko bɛɛ de ye M5 ko hakilina de don donc an ɲɛ b'a la tɔn caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ mais bi fɔɲɔgɔn caman b'u ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ est ce que aw ka mission d'appui in na est ce que u sera olu ma ka appui kɛ u bɛ se ka bɛn kelenya bɛ se ka kɛ cogo min na hali n'a sɔrɔ a ma kɛ est ce que tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka don a ka hakilina la wa. an ka mission ma se mais i bɔra k'a fɔ cogo min na n'Ala ka jɛ ye baara ma bɔ baara la fɛn fɛn bɛ na ni bɛn ye fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ maliyɛnw fɔ ɲɔgɔn kɔ an bɛ sababu ɲini cogo suguya bɛɛ la pour que ka se k'o faga k'a fɔ k'an ye gouvernement mɔgɔ ye gouvernement mɔgɔya ka bɔ a la an ka baara an bɛ cɛ bɛɛ nin ɲini maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ fan o fan fɛ a b'an ka waleya kɔnɔ politique sira fɛ politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni min bɛ se ka kɛ pour que ka se ka bɛn nati an b'o kɛ. ayiwa Lansana Fa Jakite o b'an bila ka bɔ o bɛɛ kɔnɔna la an y'a ye kɔsa fɛ Mura ale ka attaque la aw sera yen an ye o kumana fɛn min ye colonel major Wage a sera yen nka o y'a sɔrɔ Mondoro attaquera a ma se yɔrɔ caman attaquera ka tɛmɛ a ma se mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la a taara Mura munna danfara jumɛn b'o ni yɔrɔ tɔw ta cɛ. bon danfara tɛ parce que n'i ye yɔrɔw jateminɛ
souvent ni ko kɛra ministre bɛ taa président ka yamaruya kɔnɔna la ni ye mun dɔrɔla ye a tɛ komi ministre ma taa yen ko a ka dɔgɔya bolo mais mura président ko a ma après le conseil des ministres a y'a ordonné instruction di a ka taa gouvernement ka condoléance présenter mun dɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ chef d'état major sera yen o fana ye jamana ɲɛmɔgɔ dɔw di ka taa gouvernement ka condoléance présenter jɔn na ka taa gouvernement ka condoléance présenter minnu fɛnna ani en même temps a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ nin ka taa dɛmɛ kɛ mundorokaw ye an bolo ko minnu sara jadisiw de don ayi jadisiw bɛ yen jadisiw minnu sara mais ni a mana kɛ cogo sugu o sugu la i bɛ taa ka taa population de réconforter k'a yir'u la ko faama u bɛ population de kama an y'a ye aw bisimila ka ɲɛ kosɛbɛ a diyar'u ye kosɛbɛ o de don n'i taara sisan nɔ ni condoléance fɔra jadisiw ye mɔgɔ hakɛ min faga dun an kun ma se yen awɔ o fana mɔgɔ minnu faga o dubaw la o dubaw la a ka sanga fo k'olu fana la o de ye condoléance ye jadisiw ka ko tɛ dɛ minnu bɛ yen minnu degunna an taara donbolo kɛra o e ma balow ya an ye balow ni fɛnw bɛɛ di o bɛɛ ye gouvernement ka soutien de ye a fɔr'u ɲɛna n'Ala ka jɛ ye fɛn o fɛn de bɛ ko gouvernement bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ pour que ka se ka quiétude nati u ka yɔrɔ la o ye gouvernement ka baara ye n'Ala sɔnna a ma. D'accord. Lassana Fondiaté an y'o faamuya donc Mura ka tagali o kɛra o kumana ministre président yɛrɛ ka yamaruya ye ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sangafo kɛ yanni jamana marabaw ka fanga kun ka boli ka na gɛlɛya minnu ye dugumɔgɔw sɔrɔ ka to o baaraw sangafow kɛ an b'a ɲini Ala ka hinɛ o ni alisilamɛ su bɛɛ la ayiwa an bɛ segin ka na an y'a ye k'a fɔ colonel major Wage bɛn ni kelenya can bɛ kɔnɔ ani CSP mɔgɔw kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Italie jamana kan an y'a ye k'a fɔ da tura fɛnba fila la min n'a kɛra sababu ye ka an kisi tiɲɛniba ma n'o ye défense ani diplomatie u ka bɛn ni kelenya kɔnɔ Wage y'a yira k'a fɔ défense ani diplomatie n'o y'a ni dugu wɛrɛ cɛ ale ni an ka lakana yɛrɛ bolo ma k'o tɛ sous-traité mɔgɔ si ma gouvernement to mɔgɔ si a y'i sinsin fɛnɛ k'a fɔ ko o kumana fɛn min ye tɔnba ye n'o ye CSP ye cadre stratégique permanent sigili la k'a ɲɛmɔgɔya bɛ to gouvernement bolo hali n'a sɔrɔ a bɛ falen mais a kɔni bɛ daminɛ ni gouvernement ye mais kabila don ni bi cɛ an ma kuma wɛrɛ mɛn a ko la a bɛ se ka mun fɔ an ye. Bon n'i ye CSP ko in jateminɛ CSP ko in ye mouvement ka initiative de ye bon initiative min don kɔfɛ gouvernement y'a ye ko laɲini min b'a la n'an sera ka n'u nana parce que wagati dɔw sera a ko kɛr'u kɔnɔ ko gouvernement ka participer gouvernement ko baasi tɛ n'an bɛ participer anw bɛ fɛ a ka taa nin sira fɛ a ka taa nin sira fɛ a ka taa nin sira fɛ mais olu dun y'a fɔ k'olu ka yɔrɔ lakana b'u yɛrɛ de bolo o tɛ CSP yɛrɛ filɛ nin n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ anw yɛrɛ ka jate kɔnɔ accord de kan ka waleya CSP tɛ accord fɛn ye a tɔgɔ tɛ accord fan si la a tɛ accord fan si fɛn o fɛn tɛ accord fan si n'i ye jateminɛ kɛ o waleyali bolo anw tɛ o kɛ wajibi la o t'aw ka mission kɔnɔ kosɛbɛ t'an ka mission kɔnɔ kosɛbɛ mais ni hakilina ɲumanw nana n'a bɛ se ka ni bɛn ye n'a bɛ se ka bɛn sabati halisa o b'an ka mission kɔnɔ an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka na n'o ye mais n'a y'a sɔrɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ n'a kɔnɔ a bɛ gɛlɛya anw yɛrɛ bolo an ka se ka fɛn dɔw k'o kɔnɔ yɔrɔ jumɛn b'a kɔnɔ mun bɛ se ka na ni bɛn ye CSP yɛrɛ ka hakilina kɔnɔ CSP ka hakilina kɔnɔ o ye ka mouvement fara ɲɔgɔn kan mouvement o mouvement ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mouvement armé wa mouvement armé o ma accord signé kɔfɛ mouvement armé bɛ hali bi ya mouvement signataire de bɛ yen mais n'i ko armé bon n'i ye jateminɛ kɛ accord signé kɔfɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ nin ye mouvement dɔw bɛ yɔrɔ dɔw la donc olu bɛ sécurisation dɔw kɛ yɔrɔ dɔw la fɛnɛ n'a ka yamaruya ye ni gouvernement ka yamaruya ni gouvernement ka yamaruya ye ni gouvernement ka yamaruya o ye mouvement armé dɔw ye o boy i n'a fɔ jɔnw CMA b'o la CMA b'o la plateforme yɛrɛ fɛnɛ b'o la yɔrɔ dɔw la mais nin bɛɛ bɛ kɛ mais nin bɛɛ kɛra accord signé kɔfɛ d'exemple u bɛ ka ta fɛnɛ k'a don i yɛrɛ ɲuman na sigikafɔ bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ ka don armée kɔnɔ hali bi dɔw marifa bɛ dɔw bolo bon o fɛn kɔnɔna la
n'i ye jateminɛ kɛ hali comment dirais-je la Mohamed Al-Anadif bɔtɔ yan ale yɛrɛ ye o nimisa kɛ parce que a ko accord kɔnɔna na MINUSMA ɲɛmɔgɔ min taara kɔrɔlen a yɛrɛ y'o nimisa kɛ a ko normalement min kun kan ka kɛ marifabilaw ni fɛnw bɛɛ de kun kan ka kɛ fɔlɔ pour que ka se ka taa ni processus tɔ ye mais maintenant anw ka laɲini ye min ye faso ka laɲini ye min ye confiance ka don an ni ɲɔgɔn cɛ de don fɛn o fɛn bɛna se ka na ni bɛn ye an b'o ɲini na mais marifa bɛ marifa kulu mɔgɔ minnu bɛ ka kana kɛ sala kuma u bɛ contrat di k'aw ye u b'a ka mara kɔnɔ u bɛ gouvernement ka mara kɔnɔ u tɛ gouvernement ka mara kɔnɔ mais k'o tɛ dugu gouvernement na i n'a fɔ cogo di n'i ko sisan nɔ ni baara dɔw kan ka kɛ yɔrɔ dɔw la i y'a mɛn ko gouvernement depuis fɛn ninnu kɛra ko accrochage kɛra an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ de b'a yira ko kumaɲɔgɔnya bɛ yen sinon n'o tɛ yen aw t'a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ de la fo accrochage bɛ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ tiɲɛ est ce que accrochage tɛ o tɛ gouvernement yɛrɛ ka siran kɔ fɔ a siran tɛ mais mun na accrochage tɛ yen parce que an bɛɛ de bɛ baara kelen kan n bɛna misali ta yen voilà misali ta fɛn min kɛra a ma mɛn Menaka récemment Endelima ni Menaka fanfɛla in na Menaka fɛn na ka taa Niger frontière la mankan dɔ tun bɛ yen jihadistes ni mouvement mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ma foli bila gouvernement ye avion na wuli ka taa minnu gosi o bɛ mun yira a taara jɔn gosi a taara jihadistes de gosi o k'u ni jɔn sera ɲɔgɔn ma u ni mouvement armé mɔgɔ dɔw sera ɲɔgɔn ma mun n'a taara mouvement armé dɛmɛ parce que min don mouvement ninnu bɛ accord kɔnɔna de la mɔgɔ mɔgɔ bɛ accord kɔnɔ bɛɛ ye fɛn dɔ de sabati Mali la mais munna u bɛ kana kɛ ka sɔrɔ u tɛ se bon fɛn min don ni kanlakana don kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ouais mais ne bolo gouvernement de kan ka kana kɛ mais accord bɛnkan na an bɛnna ka yɔrɔ dɔ to yen komi olu ko o yɔrɔ bɛ fɛn ma ne bolo u ka b'u jɔ u yɛrɛ ye yɔrɔ ma to yen koyi gouvernement n'i ye jateminɛ kɛ e yɛrɛ b'a kalama ko montée en puissance de don gɛlɛya dɔw tun bɛ armée kɔnɔ ni armée yɛrɛ cɛdenw ta cɛdenw tun man ca jamana in ka bon accord bi ni maa min cɛ n'u bɛ yɔrɔ dɔw la u bɛ dɔnnen don ni danaya bɛ yen i bɛ se ka o yɔrɔ kalifalen to yen fɔlɔ danaya de bɛ yen danaya in ye accord de ye d'accord ok parce que ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'e ma accord signé i kɛlɛli y'an ka wajibi de ye mais accord bɛ yen donc ni kulu o kulu ye accord signé o kɛlen n'a fɔ gouvernement ka bolofara dɔ don a b'a reconi bɛnkan kɔnɔ a b'a reconi bɛnkan kɔnɔ donc o baaraɲɔgɔnya bɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o de la o cadrew bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn ye mais aw yɛrɛ ka wulikajɔ la aw taara appui di an y'a k'a fɔ MI 171 hélico 2 taara gosili kɛ a kɛra tare ni wulikajɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu tun ye mɔgɔ min faga a ka ca kosɛbɛ mais aw yɛrɛ nana ye u tɛ se ka kana in kɛ est ce que yɔrɔ bɛɛ la an ma yɔrɔ in u ka sabali ka yɔrɔ in to yen an ka jɛ k'a bɛɛ lakana ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ bɛɛ tɛ dɛ mais o yɔrɔ in ou bien aw yɛrɛ ka recommandation kɛra mun ye nin kɔfɛ ayi bon n'i ye jateminɛ kɛ o fɛnw bɛ baaraw bɛ sen na o ministère de la défense ka baara ye Benaka ye ok u bɛ baara la yen maintenant anw ta ye min ye ministre yɛrɛ sera yen a wakɛ sera yen mais an taara fo Benaka ka taa kuma fɔ ka tila ka taa ni dɛmɛw ye parce que maa caman sara maa minnu bulonn'u ni la ka taa kuma communauté fɛ pour que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka jihadistes ninnu kɛlɛ o bɛ kɛ cogo sugu o sugu la o bɛ kɛ ten parce que jihadiste tɛ maa si den ye wa jihadiste tɛ jamanaden si ye mais yanni aw ka to ten ka taa dɛmɛ don u ma u dɛsɛlen yɔrɔ la est ce que aw tɛ kɛ sababu yɛrɛ yanni ka taa dɛmɛ don mɔgɔ ma aw yɛrɛ y'a dɔn gɛlɛya parce que nin filɛ cogo min na ni ɲɔgɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman est ce que wagati dɔ ma se aw ni mouvement yɛrɛ ka sigi k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la u k'a lajɛ aw ka sugin joona aw ka bɔ nin ko in kɔnɔ tan wa o baara de bɛ sen na mun de kɛra o la dɔɔni o baara in n'i ye jateminɛ kɛ ko o intégration dɔ kɛra n b'a dɔn y a eu une recommandation dɔ kɛra conseil de sécurité an ye 3000 kun laɲinina ka 3000 ex combattants k'olu ladon armée la o kɔfɛ
3000 ex-combattants o ma sɔrɔ fɔlɔ mais a tɔ min bɛ sen na ka b'o la fɛnɛ kuluba dɔ bɛ yen o kan ka kɛ o yɛrɛ tɛna mɛn kuluba c'est-à-dire minnu bɛ armes bɛ minnu maa caman bolo minnu enregistré la o fɔ ma ko Grand DDR o kan ka kɛ a tɛ mɛn bilen laɲini dɔw bɛ sen na pour que ka maa dɔw ta sɔrɔsiya b'o la fɛn caman wɛrɛw b'o la gouvernement ye o layidu ta o kɛra ka tɛmɛ gouvernement o layidu ta k'a bɛn'o kɛ o maa minnu bɛna ta o bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka gouvernement dɛmɛ ka armée dɛmɛ pour que ka se ka baara kɛ yɔrɔw la ka yɔrɔw sécuriser olu bɛ ta cogo di o bɛ ta ni o critère jumɛn b'o tali la o critère déterminera décret fɛ au décret dɔ bɛ yen qu'on appelle les modalités d'intégration des ex-combattants dans les forces armées de défense et de sécurité et les corps constitués de l'État. O sariya sɛbɛn ta. Donso b'o la. Donso ta tɛ ka kɛ yan. A ɲininkali de don o b'o la wa. Donso Danamasagu ninnu. E ma comment la recrutement spécial ye kunbɛn dɛ. N'i y'o kɛ mais a ka bɔ i yɛrɛ da. O recrutement spécial ne b'olu concerné. Maintenant minnu ye DDR ko in ye u bɛ accord de concerné parce que u fɔlen don accord de kɔnɔna na. Donc a ye recrutement spécial in kɛ o ni accord fana ta in tɛ kelen ye mais nin bɛɛ ye pour que mɔgɔw ka se ka désarmer. Nin bɛɛ y'o de. Voilà o bɛɛ kɛ ni ministère de la défense de ka baara ye. Donc recrutement spécial ni DDR ti fankelen fɛ. N'u ye accord processus ye olu ti fankelen fɛ. Donc à tout moment gouvernement b'o kɛ pour que ka se ka maaw minɛ ka bɔ djihadistes ni fɛn caman kɔnɔna la ani maa dɔw bɛ yen a bɛ arme dɔn a bɛ fɛn caman dɔn se ka gouvernement dɛmɛ baara kɔnɔna la. Bon yan'an ka taa nɛgɛjurutigiw fan fɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka wagati dɔ la a tɛ tɛmɛ kalo 9 bɔɲɔgɔnko kan o conseil islamique kun ye bɛnkan dɔ sɔrɔ o kumana fɛn min ye sigida maa dɔw ni jatigɛ wale tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sala a kɛra aw ka hukumu kɔnɔ. I bɛ kamɛ mission min ma f'a taara Segu yan fan fɛ. Alhamdulillah. A bɛɛ ma tɛmɛ kalo 3 kalo 4 kan. Bon. Bɛn kunkuru kun don. Bɛn kunkuru don parce que fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ ko cɛfɔn ni kanbɛ n'a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ba ka don a la i mana kɛ maa suguya o suguya ni min sara minisiriso la i ka bila a ko la a tɛ marché u ye min kɛ a fɔra o ma ko mission de bons offices de o mission de bons offices an tun b'a kalama n t'a dɔn a wagati la minisiri yɛrɛ ka dɛmɛ sira yen pour que a ka se ka kɛ o conseil ye min kɛ mais bɛn tun bɛ ka don jɔn ni jɔn cɛ bɛn tun bɛ ka don sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon djihadistes tun b'a la parce que a wagati a ko ma nɔgɔn dɔɔnin. Mais est ce que djihadistes bɛ accord kɔnɔ wa. djihadistes tɛ accord kɔnɔ mais y'aw sɔn o ma. n'i ye jateminɛ kɛ n ko dialogue national inclusif y'a fɔ ka bɔ dialogue national inclusif la an ka na assise nationale de la refondation na est ce que an bɛ se k'an pan o kunna n k'olu ko fɛn o fɛn ye maliyɛn i mana k'a fɛn o fɛn ye siga kuma ka kɛ nin ye. mais o sisan o siga kuma min fɛ ni o conseil y'a engagé o conseil dun ye diinɛ tɔn de an ka alisilamɛya tɔn de don aw dun ko ko on est dans une république laïque est ce que a dɔw la an ye ŋununukan sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ se ka to yen k'u ka wajuli kɛ wa ni u ni mali armée yɛrɛ fɛnɛ sera ɲɔgɔn ma u tɛ o kumana fɛn min ye donsow k'u sigida mɔgɔw k'u da bɔ a la an k'u bɛ e yɛrɛ fɛ hali n'a sɔrɔ o ye ŋununukanw ye a tun bɛ tali kɛ mun de kan dɔɔnin. nin ye ŋununukanw ye sinon maaw bɛ fɛn caman fɔ k'a fɔ ko an renoncera souveraineté ni fɛnw na fɛn o fɛn bɛ yen accord kɔnɔna la k'a tɛ jamana tabiya bɔ a nɔ la n'i ye jamana in ta laïcité don certes mais an fana ye diinɛ jamana ye dɛ. an ka ca kɔni. diinɛ jamana ye Mali ye dɛ. an ka ca kɔni. donc maintenant laïcité mana kɛ cogo sugu o sugu la fɛn dɔw bɛ diinɛ kɔnɔ olu ni jamana tabiyaw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc fɛn in de kɛra o kosɔn ko pour préserver l'essentiel. Parce que il faut wagati dɔw bɛ jamana gestion kɔnɔ i b'a ko ni hakili de lajɛ. i b'a ni hakili da lajɛ. donc hakili o de bɛ colonel major Ismail Wagela pour ka se ka fɛn bɛɛ conduit. parce que maa tɛ kow ta ni dusu ye i b'a lajɛ dɔɔni pour que i ka se k'i sago sɔrɔ. an bɛ ka fanga min sɔrɔ sisan est ce que o tun b'an na san 2 tɛmɛnenw na.
tiɲɛ la kun ka gɛlɛn dɔɔni. Donc baara bɛ kɛ ten tɔ de. Voilà. D'accord, an bɛ taa nɛgɛjurutigiw fan fɛ an b'a ɲini u ka microfili bila ka jigin pour que an bɛ nɛgɛjurutigiw fana kumakan mɛn n'a y'a sɔrɔ technicien bɛ se k'o bila ka jigin cogo min na an ka se ka nɛgɛjurutigiw kumakan mɛn 20 72 97 72 nɛgɛjurutigiw nin dɔ b'a la wa? 20 72 97 72 radio ye radio Dakan ye maa weleli ye conseil technique Lansana Fa Jate ale ye conseil technique ye o kumana cɛ bɛ ani kan bɛ ministère so la n'o ye ministère de la réconciliation ye min n'a ɲɛmɔgɔ bɛ colonel Ismaël Wage bolo colonel major Ismaël Wage bolo ɲininkali damadɔ maaw kana bɔ ɲininkali kadiri kɔnɔ an bɛ cɛ bɛ ani kan bɛ o kuma de kɔnɔ n'o ye bɛn ni dunuya ye o kumana n'a bɛ se ka ɲininkali minnu ye ka dɔ fara an ka o kumana baro kan o bɛ diya n ye kosɛbɛ mɔgɔw kana bɔ ɲininkali kadiri kɔnɔ 20 72 97 72 Allo allo ne terikɛ kɔrɔ salam i ce ça va a bɛ cogo di ça va i fo foli diyara n ye ka invité fo a tulo b'a la ne bɛ fɛ ka i ka invité ɲininkali kelen bɛ n bolo k'a tɛ n wa la bisimila colonel Ismaël Wage donc ani sema mɔgɔw an kun y'a mɛn k'u taara kɛbɛn dɔ la Itali mais a kɔfɛ vraiment an kɔni ma sisi foyi sɔrɔ a la n'a sɔrɔ a bɛ mun don a ko la ne fɛ vraiment a ko walanwalan an ye dɔɔni pour que an k'a faamuya quoi komi i ma fɛn sɔrɔ a sisi la quoi. ne dun y'o fɔ kuma kɔnɔ dɛ u taara min na Itali ne yɛrɛ fɛ est-ce que o jaabi dira kuma kɔnɔ nka an b'a ɲininkali k'a la. Bon an donna ne donna jamukan kɔnɔ sisan de. O tɛ kɛ i bɛ taa jamukan daminɛ la sisan Salam i bɛ taa jamukan daminɛ la parce que e ye kɛlɛtigi de ye kɛlɛ ka di e ye. 20 72 97 60 20 72 97 72 an ka maa welelen Lansana Fa Jakite ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen don o kumana fɛn min ye cɛ bɛ ni kan bɛ ministère so la allo allo ale ta ye télécell ye télécell sɔn man di hali bi allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa barakatuhu aw ni ce n ba mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye ne bɛ ka wele ka bɔ Espagne ok i bisimila i ka ɲininkali ye jumɛn bon ne ka ɲininkali ye min ye est-ce que jamana kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ hali ni ɲuman bɛ kɛla kow kun kan sisan mɔgɔ dɔw bɛ bɔ k'a fɔ ko nin ka ɲi nin ma ɲi alors que an bɛ ɲɛma la sisan min bɛ kɛla bi tiɲɛ yɛrɛ la a y'an bɛɛ lajɛlen nimisi wasa u bɛɛ bɛ ka baara kɛ bi an filɛ nin an bɛ yan sa a bɛ san 15 bɔ mɔgɔ bɔra i bɛ yan nɔ mais min bɛ ka kɛ bi na ne ma deli k'a ɲɔgɔnna ye Mali kɔnɔ bon ne bɛ min fɔ taabolo min filɛ nin ka di ne yɛrɛ est-ce que nin bɛ se ka to a la wa ko bɛ ka dɔ fara nin kan n b'a fɛ dɔ yɛrɛ de ka fara nin kan fɔ aw bɔra ka na wali jamana min kan olu yɛrɛ ka wuli ka taa an fɛ yen nɔ ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ de la farajɛw tun bɛ ka min k'an na tiɲɛ yɛrɛ la janfa de tun bɛ yen sinon sɛgɛ tun t'an na ou bien an ka mɔgɔw kunkolo b'u la mais minnu bɛ ɲɛfɛ olu de bɛɛ trompelen don kun don i y'a ye. ok an y'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ de la. ok merci bien an bɛ gafe di maa wɛrɛ ma 20 72 97 72 dɔw bɛ se k'u ka ɲininkali fana bila ka na o kumana fɛn min ye commentaire fana fɛ an bɛ se k'o tɛnku conseil technique fana la n'o ye monsieur Jakite Lansana Fa ye 20 72 97 72 allo allo Mamadu Konate don an b'a i Konate ka wuli ka bɔ min ne ka invité fo ka bɔ Sebenikɔrɔ ok an kuma b'i bolo Konate ne b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ sa yala u bɛ ka minnu ta ka don armée kɔnɔ yen kɔlɔlɔ t'a la kɔfɛ yan n'Ala sɔnna ma merci bien i Konate ka Konate fo ka bɔ fo Sebenikɔrɔ o kumana a ka ɲininkali ko tali min bɛ kɛ ko kɔlɔlɔ t'a la wa 20 72 97 72 an bɛ maa fila ta ka sɔrɔ ka ɲininkali k'o jɔ allo
Walaikum salam ta'ala wa barakatuhu. Mohamed Jawara. Awa Bumabel Jawaradu. I'm sure Lamella. Dala de ala ka bolo dala. Amina ya Rabbi. Mashallah kay fulli ante. A diyara nye kojugu mbalmake. Vraiment mo la Merci. Inshallah mala de ala ka fulli kan. Amina ya Rabbi, amin. Ala Jawara. Amba. Ambe gaske di ma flawre ma tugu ningal kelaw 20 72 97 72. Ma woni lasran fa jakite ko be ka ningal baraw be ka tabuli minga wodi chebe ani kambe o baraw be tugu mina wulka jom mun kera chesini mun kera ani ser so refe ale be ka la sabuti. Allo Uncle Bila. Awo buma bel do mbalmake. Ante. Aba ini che ka wule ka bomi. Kabo Francis. Ok, ipisimla mbalmake. To ni jamu. Ouais. Allo Uncle Bila. Ouais, Ante. Mba. Ça va? Kabo. Allo Uncle Bila. Est-ce que ne pas mi fo? Est-ce que Afrique a fait que yo nécessaire vraiment madame de hakis kilendo do mais est-ce que tout le monde mbala ka ke assigné là est-ce que a dû retan en dire comme cela non Kajmenge a dû besoin accepter qu'on en a ya c'est que ka formule sur yo na sinon ka barandena ka fuyede CNT kono vraiment sente men sugotila en plus yere comme c'est ça vraiment nama akisi abena kan bolo sanji kuroti ha d'accord asinere kana wuli parce que diabere le kadde anka a preparo fende frafi suri kadwa anka obe jamane na fanci yamle fanci proti be de ni quoi vraiment anka on tire mina sente aka sente siko ko be e bu mobile merci aka sente siko ko be sente manje na la sonama ambe ngali tengwa la sisa sente si aka ko si aka yoro ci ka sagala ko krola sino yoro manje obe organ de la transition bulu ale ka jabit na se ka bo kawo. Ok, nga amba jatimine kala ka ambe aywa ambe ningali joya dowe ati commentaire la ko ka ininga ko regionalisation ere koraydi we kilin flana mu ko okmana sala aka chebe ne campaign ko kidalika o kama solu mawa kaka amosi kidalika o mawa na sorebo o siko jabi fla farata kana chaya ama dawo flama la sinibe nga juru chile ba fo ko okmana ko kainta o ko regionalisation ere koraydi o ko okmana kidalika be tugudi ko ika akwa bara en kabe wula ka senwa la sana kuma di bulo bashite ame nyingal kelaw fu vraiment oui question mun poser o ba yira ko o ka laini o miri be bena jamana yin kuno nyingal fala folo mi CSP ko kuma fa après l'Italie CSP ko ne antara gouvernement ye maga photo mina are interview kala wartem kan niya ya tara président ko akata atara to mun ay contrat nige président gouvernement nga layni dobe o folo layni folo ye diplomatie ko yi yo figa kuma kono question de défense et sécurité yo fo kono o ye gouvernement o ye fin de souveraineté odi ani n'a fɔra ko présidence tournante n'a fɔlɔ bɛ fɔlɔ gouvernement na donc o fɔ fɔra o yɛrɛ la mission yɛrɛ kɛra ministre yɛrɛ wulila ka se fo Gao taara mission na Gao ka taa an balimaw rencontrer u ka kuma vraiment a kuma in kɔfɛ bɛɛ ma se ka kɛ fɛn na gouvernement dun transition ko ale ka laɲini ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye Mali ka intérêt ye o bɛ défend jamana kɔnɔ o bɛ défend jamana kɔ kan o b'o baara kɛ donc o de la colonel major Ismail Wage a sen sumayalen don CSP ko la fɔlɔ ni gouvernement ka laɲini ye min n'o taara en compte n'Ala sɔnna a ma baara bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲininkali filanan
min ye Espagne ka ale ye min fɔ a ye foli de kɛ o ka laɲini fana kɛ pour que an bɛ ka baara min bɛ ka kɛ minnu bɛ bɔ arajo la ka lagosi kɛ ka ɲɛsin o ma ani baara ɲuman min bɛ ka kɛ ka olu lataaɲɛ halisa président bɛ o baara la ministre gouvernement maa bɛɛ b'o baara la o y'o ye filanan ko Konate kɛ ko intégration min bɛ na kɛ k'est ce que ko kɔlɔlɔ t'a la kɔfɛ n'i ye intégration jate minɛ an ka nin intégration ni intégration tɔw tɛ kelen ye a danfara ye o ye sɛgɛsɛgɛli de ye filtres de bilalen don a tɛ komi n wulila ko n bɛna intégrer ten équipe de bɛ yen a kama an yɛrɛ ka structure dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko commission d'intégration o bilara en place nin ko de kama a bɛ baara o baara kɛ ani ministère de la défense b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ministère de la sécurité b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa o maa da bɛ don taliko ni fɛnw na a bɛɛ n'o bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon maa minnu bɛ yen experts de bɛ yen donc o la an bɛ o yɔrɔ fɔ u ye n'Ala sɔnna a ma intégration min bɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛli b'a ko kɔnɔ dɛ voilà maintenant régionalisation comme o t'an ka kuma kɔnɔ o ye ministère de la administration territoriale ka fɛn de ye minnu bɛ kuma o kan parce que régionalisation kɔni o ye décentralisation modèle dɔ don au niveau des régions pour que région olu fɛn ninnu o texte yɛrɛ talen don pour que ka se ka permettre région na min ye le chef de l'exécutif a ka élu au suffrage universel pour ka kɛ u yɛrɛ ka yɔrɔ mɔgɔw fɛ et puis il est le chef de l'exécutif régional o fɛnw bɛ sen na mais komi textes tali ani fɛnw waleyali bon waleyaliw ma daminɛ fɔlɔ n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ élection bɛ ka repousser jamana cogoya de b'o kɛ i m'a ye donc hakili la n ye min ye kuma laban fɔ ko la situation jumɛn fɔ Kidali n'i ye Kidali jateminɛ alhamdulillah anw ka structure bɛ Kidali équipe régionale d'appui à la réconciliation a bɛ Kidali a bɛ baara caman na ye wa a yɛrɛ bɛ gouverneur kɛrɛfɛ a bɛ gouverneur dɛmɛ baara caman na alhamdulillah ne yɛrɛ delila ka taa mission na ministre de l'administration territoriale o ye ne bila ka taa nɔfɛ mission la Kidali ne taara gouverneur yɛrɛ ye fɛn caman fɔ bon komi fɛnw bɛ na dɔɔni dɔɔni de baaraw bɛ sen na maaw k'a faamuya ko fɛnw bɛ taa dɔɔni dɔɔni de n'Ala sɔnna a ma an b'an sago sɔrɔ inshallah n'Ala sɔnna a ma ayiwa nin bɛ o kuma na an bɛ hali bi nin bɛ dansigi kɛ a ye jaabi bɛɛ kɔni di n'Ala sɔnna n b'a bisigi k'a fɔ ko walawalali caman kɛra nin na ayiwa an bɛ kumakuncɛ kuma di a yɛrɛ ma o kuma na Lansana Jati sala e yɛrɛ bɛ se ka kumakuncɛ kuma jumɛn di yan'an ka baro kuncɛ yan'an ka baro kuncɛ ne bɛ fɔlɔ ka aw yɛrɛ ka ladilikan dɛ ka aw fo aw bɛ baara min na vraiment aw bɛ fasojɔ baara min na an bɛ dugawu kɛ masha Allah k'aw bolo mɛn aw ka baara la parce que aw ka baara ninnu na kɔnɔna la a bɛ ka na ni éveil de conscience de ye n'o tɛ jamana in kun binna dɛ donc aw ka éveil de conscience bɛ ka maliyɛnw dɛmɛ kosɛbɛ k'i fo k'i baara ɲɔgɔnw fo maa o maa fɛnɛ y'an lamɛn k'u bɛɛ lajɛlen fo anw ka laɲini o ye halisa maliyɛn bɛɛ ka bɛn tant que o ma kɛ colonel major Ismaël Ouaga a tɛ sunɔgɔ wagati tɛ wagati ye n t'a dɔn ni maa y'a f'i ye cɛ ka bureau da tɛ sɔgɔ dɛ wagati bɛɛ problème bi yɔrɔ o yɔrɔ la k'a fɔ k'i nana ko u ye n gɛn a ma reçoit i ma se n'i ka problème ye problème bi yɔrɔ o yɔrɔ a b'a lamɛn a bɛ se ka résolution k'a la cogo suguya sugu la a b'o kɛ laɲini ba halisa cɛfɔ ni kanbɛn maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ halisa Ala k'a jidi halisa Ala k'a sabati anw minnu gouvernement de transition vraiment halisa Ala ka gouvernement de transition k'a dɛmɛ a ka baaraw kɔnɔna na laɲini baden bɛ boloda la dɛ laɲini baden bɛ boloda la mais maliyɛnw ka duwawu ani maliyɛnw ka dɛmɛ a bɛ gouvernement dɛmɛ a ka baara bɛɛ kɔnɔna la an bɛ duwawu kɛ vraiment halisa Ala k'o sabati
Ni bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ aw kun sogolen don arajo Dakan de la Faransi fɛn min ye a gouvernement n'o ye a fangabolo ɲɛmaa ye an b'a ye k'a fɔ maa caman o labilala kosɛbɛ bolo bɔra maa caman kan nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ u yɛrɛ fana kɛ Mali ɲɔgɔn ye gouvernement falenfalenba in na Ala tɛ sunɔgɔ ayiwa an balimaw maa min kun sogolen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ a ye Sɛki Tijani Sɛrifu Ayidara kabako fura tigi o kumana ale bɛ yen an b'aw fo dante foli min na k'a fɔ a ye ko a kan bɛn gardon nɛgɛ kanɲɛ 13 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 15 la